Faransi jamana, o ye a yɛrɛ k'a fɔ ko ale tile kelen ma deli ka jatigɛ wale tabaw ka olu dɛmɛ. An balimaw, an bɛna kibaruya min lase aw ma bi, o de ye Faransi jamana, o ka lasigidenso min bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ, ni o ye ambassade ye, olu ye jaabi min kɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu ka kuma dɔ kɔni kɔfɛ, ni olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko Faransi jamana ko o bɛ ka jatigɛ wale tabaw dɛmɛ ni ka tila ka kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni fɛnɛ d'u ma walasa u bɛ se ka Mali jamana kɛlɛ. O hukumu kɔnɔna la, Faransi ambassade min bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ, olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko Faransi tile kelen ko o ma deli ka jatigɛwale tabaw ka olu kɔni dɛmɛ Mali kan. Ko wa n'i ye a ta k'a lajɛ, ko jatigɛwale tabaw ko u kɔni bɛ baara jugu fɛn fɛn kɔni kɛ Mali kɔnɔ, ni o ye u ka bingalikɛwalew ye, ko n'u kɔni ye sɛbɛn minnu kɛ a kɔfɛ, ko i kɔni bɛ a ye sɛbɛn ninnu kɔnɔ ka caya k'a fɔ ko u kɔni bɛ Faransi de juguya la Mali kɔnɔ, ko u ka laɲini ye Faransi kɔni de ka bɔ Mali kɔnɔ. Faransi ambassade ale kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko hali ka dan o ma kɔni tɛna se k'a fɔ ko olu bɛ ka jatigɛwale tabaw ka olu dɛmɛ Mali kan. Ko ka taa san 2013 la ka na bila san 2022 la, ko Faransi ka kɛlɛ kɔni ma kɛ fosi ye Mali kɔnɔna la ni ka jatigɛwale tabaw ka olu kɛlɛw la. Ko wa ko ka malidenw hakili lajigin ko san 2013 kɔnɔna la, ko Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu de ye wele bila Faransi jamana ma ko o kana dɛmɛ don Mali ma walasa ka se ka jatigɛwale tabaw kɛlɛ. Ko jatigɛwale tabaw olu kɛlɛli hukumu kɔnɔna la Mali kɔnɔ yan nɔ, ko Faransi ka finitigi 53, ko olu kɔni de bɔnɛla u ni na ni san 9 in kɔnɔna la. Ko wa ko o tɛmɛlen fɛnɛ kɔfɛ, ko olu bɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko jatigɛwale tabaw kɛlɛli, ko o kɔni tɛ mɔgɔ kelen ka kɛlɛ, ko sabula ko jatigɛwale tabaw ko u kɔni tɔɔrɔya bɛ diɲɛ bɛɛ kan nin waati in na. Ko wa ko olu ka wulikajɔ yɛrɛ kɔni fanba kɛra walasa ka se ka Mali dugudenw, kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔrɔyanfanw fɛ, Gawo fo ka taa se Mopti ninnu ma, ale ni Tɔnbɔkutu, ko ka o dugudenw ka olu ka lakana la sabati. Ambassade tilala k'a yɛrɛ k'a fɔ tuguni ko ala ni Faransi jamana ka dɛmɛ, ko Mali kɔrɔyanfan fɛ, ko dugu caman kɔni bɛ yen nɔ, ko jatigɛwale tabaw olu kɔni sera ka ta ka bɔ nin dugu ninnu kɔnɔna la, ko sinon ko dugu caman kɔni kun minɛlen don jatigɛwale tabaw fɛ. Ko wa ko u kun kɛlen bɛ ka sariya gɛlɛnw ka olu sigi dugudenw da la. Ko wa ko dugu caman kɔni de tun bɛ yen nɔ, ko jatigɛwale tabaw olu kɔni kun kɛlen bɛ ka fu siri kalankow kɔni dan na. Ko wa fɛnɛ ko mɔgɔw olu ka fagalikɛwalew kɔni kun cayalen bɛ fo ka taa se mɔgɔw bugɔliw ma ka don jatigɛwale tabaw olu ɲɛnadaw fɛ. Ko Faransi jamana ko o ka baara ma dan ninnu fɛnɛ dɔrɔn ma, ko jatigɛwale tabaw olu ka ɲɛmaaba damadɔw bɛ yen nɔ, ko olu kɔni kɛra sababu ye ka o mɔgɔ ninnu kɔni faga. K'aw hakili lajigin hali bi, Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ye a yɛrɛ fɛnɛ k'a fɔ ko k'a daminɛ Faransi ka finitigiw olu ka taali fɔli la fo ka taa se a u tagali ma, ko Faransikaw olu ka pankuru dɔw bɛ yen fo ka taa se u ka droniw ma, ko olu kɔni tun bɛ taa Mali yɔrɔ dɔw kɔni na ni u kɔni kun yamaruyalen tɛ ka se o yɔrɔ kofɔlen ninnu na. Ko wa fɛnɛ ko u kɔni tun bɛ ka Mali finitigiw ka olu kɔni ka ko caman jateminɛ. Ko wa fɛnɛ ko u kɔni sun sen bɛ ko dɔw fɛnɛ la ni a yɛrɛla k'a fɔ ko u kɔni kun nɔ ma kan ka ye o ko ninnu na. O hukumu de kɔnɔna la, Mali jamana ɲɛmɔgɔw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye diɲɛ tɔnba ni a yɛrɛla k'a fɔ ko Mali ni Faransi bɛɛ kɔni bɛ a yɛrɛ ye o kɔnɔna la, o ye wele bila o mɔgɔw ma ko k'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɔni kɛ teliya la Mali ni ale ni Faransi cɛla kan. Wa Mali jamana ɲɛmɔgɔw olu tilala k'a yɛrɛ k'a fɔ fɛnɛ ko diɲɛ tɔnba ni o kɔni ma fura ɲini nin ko in kɔni na joona, ko ni nin ko kɔni tora sen na, ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛna u yɛrɛ to nin cogoya in na tan, ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ se mana kɛ mun ye, olu kɔni fɛnɛ b'o kɛ walasa ka u ka jamanadenw ale n'u ka jamana ka se k'o lakanda. An balimaw, ni kibaruya de tun b'an bolo ka da aw tulo kan. Aw ni ce aw ka tulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.